Wala ni bara ɲuman ye an bɛ sɔli o kɔfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ fo n'o ye Sheikh Ali Badara Sangare karamɔgɔ sɛgɛnbali ɲinanbali surɔ ni Ala sɔnna an tɛmɛna yan fɛ an ka mobili de tiɲɛna sira la an ni mobili jɔ sira la ka mécanicien ko ɲɛɲini o ka se ka mobili labɛn Ala y'a kɛ surɔ mobili ma se ka labɛn an ye mototigiw wele olu taara an kunbɛn an taara wajuli kɛ Jababugu surɔ o la sɔgɔmɛ in na nka an bɛ segin karamɔgɔ yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ an ka tɛmɛ du kɔnɔna fɛ a ka se jɔ a kana dugawu k'an ye ni ka sɔrɔ ka sira ɲini an bɛ o bolo ma voilà duwawu k'an ye o diyara an ye ala ani ce ani baraji ala k'a sara ni ɲuman ye diyara n'a bonyana ma ala ka haminaw ɲɛ ala ka haminaw fɛn amin assalamu abenamu aya bismillah ala ka bato min haminaw nɔgɔya amin anw yɛrɛw fɛ o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛna kuma di karamɔgɔ ma dakurɛ fila laseli a ka o kɛ an ye a ka dugawu k'an ye parce que an dalen don a la ni karamɔgɔ ye dugawu kɛ a bɛ minɛ a y'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila k'a ɲɛsin Ala ma a y'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a di Ala ma ni o ye min fɔ Ala ɲɛna Ala man ka ban o ma o la an bɛ dakurɛ fila foli di karamɔgɔ ma inshallah warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh namu gɛlɛya an bɛ fɔlɔ an bɛ Ala de fo tiɲɛ n'o ka kan an bɛ Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn tiɲɛ siga t'a la Sangare bi ye tarata dumanba ye tiɲɛ siga t'a la dɛ an bɛ Bɛlɛdugu Kolokani mara la an bɛ Kindo tiɲɛ nin ye an ka dugu de ye wallahi o don dɛ Kindo ye an ka dugu ye bi ka bɛ le 13 janvier 2026 tiɲɛ siga t'a la awɔ an bɛ Kindo yan sababu ɲuman min na o ye n yɛrɛ balimakɛ ni n terikɛ n'o ye Bafin Kulubali min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Espagne jamana ma daba ma ka wele a bamuso sɔrɔ n'o ye saya ye n'an b'o wele ko Bajɔri an taara an ɲɛ da o kaburu kan ka wajuli kɛ surɔ sɔgɔmada na ka wajuli ba fana kɛ ka ziyara kɛ an tɛmɛna dugu fɛ a lahala min na o kɛra gɛlɛya kɔnɔ mobili tiɲɛna Kindo donna la yan an ye mobili jɔ ka mototigiw de ɲini sisan ka yɛlɛ moto kan ka taa ayiwa an ka dugu la n'o ye Jababugu ye ka se su 11h waati n'o ye 23h ye o bɛɛ la sɛgɛw bɛɛ kɔfɛ kununko bɛɛ ne ka mɔgɔ si tɛ yen min ye daraka dun tilelafana ma dun surɔfana fana dunna wajuli bilalen kɔ 0h 1h mais nin bɛɛ kɛra Ala de nɔfɛ mamana n'o ye wajuli ko in fɔ k'a fɔ an kana an se jɔ n'o ye Bafin Kulubali n'a badenw bɛɛ ka ɲi n'a somɔgɔw ko kana wajuli k'u ka musokɔrɔba la ni Madu wele komi a ka réseau kow basigi de sisan n'o tɛ anw ye hɔrɔnw ye anw ni maa si tɛ jɛ k'an bɛ pan i kunna k'a fɔ ko Madu k'a mɛn a tulo la ko karamɔgɔ tɛmɛna Kindo fɛ k'a t'a kalama o tɛ kɛ wa Kindokaw t'a mɛn ko karamɔgɔ tɛmɛnen ya ka segin k'a ma jɔ Kindo ka foli kɛ o tɛ kɛ mɔgɔya ye i yɛrɛ de ye quoi mɔgɔ yɛrɛ y'i yɛrɛ ye ni mɔgɔw y'i bonya i yɛrɛ k'i yɛrɛ bonya Kindo ka bɛɛ an kanu Kindo y'an ka dugu de ye o tuma n'an tɛmɛna yan fɛ darura gɛlɛ la an segintɔ a mana sumaya cogo o cogo an ka jɔ ka fatiya kelen da dugu tɔgɔ la ani kabila bɛɛ tɔgɔ la o tuma an taara wajuli kɛ an segintɔ k'a bɛ kɛ di n ko bɔn jatigiw a ye sabali an ka jɔ yan y'an ka so de Bɛlɛdugu bɛɛ y'an ta ye mais Kindo kɔni y'an ka dugu kɛrɛnkɛrɛnlen ye parce que an ye siɲɛ caman kɛ ka na yan a kɛra fayidabaw ye yan a kɛra bɛn caman ye o tuma o la a mana kɛ cogo o cogo an tɛ se ka pan yan kunna an bɛ Kindo dugutigi fo ka Kindo alimami fo k'an jatigilakaw fo k'an balimakɛ yɛrɛ fo n'o ye Madu ye Madu bɛ cɛsiri minɛ ne nɔfɛ a dogolen tɛ Madu bɔra ne sigiyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen a se jɔra a caman na n bɛ min fɔ ne la ko Ala ko ten n b'o k'an sigiyɔrɔ bɛɛ la Madu yɛrɛ y'o seere a muso bɛ yan n'o ye Ina ye a bɔra an fɛ yen a ye fɛn min sɔrɔ o ye Ala ko de karamɔgɔ dɔw b'a fɔ ko Ala u ka denbaya tɛ Ala kan u musow tɛ Ala kan u denw tɛ Ala kan u ka kabila tɛ Ala kan ne da bɛ min fɔ Ala ko ten wa o ye ne jugu yɛrɛ de ye ne ka denbaya bɛɛ gundo tɛ yen tɔnsigi t'a la bɛɛ bɛ kɛnɛ kan i na b'a kalama parce que o bɔra yen
mɔgɔ min bɔra I ka so o b'i dɔn parce que caman ye cɛ ye kɛnɛma o tɛ so cɛ ye dɛ caman yɛrɛ ye cɛ ye so o tɛ kungo cɛ ye o tuma kungo cɛ ni so cɛ ala tigɛ dɔn an bɛ dugawu kɛ yan wa kini furu minnu gɛlɛyalen don an bɛ dugawu k'u la yan ka fara an ka tilema n'an ka samiyɛ kan ani an ka farigako mɔgɔ ninnu bɛ cɛya karamɔgɔ Ali ma u tɛ cɛya ala ma ala ko in tanzurulaha yanzurukum n'an ye fɛn bɛɛ bila ko ala a nalen b'a la n'an fana ye ala da kɔn a kan ka kuma dɛ e ka cɛfarinw filɛ depuis sura ninnu bɛ moto kan an nɔfɛ poussière la ala ɲɛda kama u bangebaa fana kama o tuma n'o ye dugadenya de ye an d'an b'a la dugawukɛyɔrɔ na yan dugaden dɔw bi yan olu dugadenw kama an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ jeune plomb filɛ nɔfɛ cɛkɔrɔbaw t'u ye dɛ ni ninnu ko dugu jeunesse ni ninnu ko dugu tɛ sunɔgɔ dugu tɛ hɛrɛ sɔrɔ wa a tɛ hɛrɛ sɔrɔ mais olu de sabalila k'u yɛrɛ dɔn ka ala minɛ o tuma an dalen b'a la ni an kumana ala fɛ a bɛ sɔn maa bɛ ŋaniya siri setigi ye ala de ye n y'a fɔ a ye foyi tɛ ni ala tɛ kindoko an famana nka n b'a fɔ a ye ka segin a kan k'a b'an famana fɔ bi fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ ngɔnɔ fɛ a bɛɛ ye halala ye haramu ma tɛmɛ yan fɛ karamɔgɔ wasolen wasalen don a bɛ se ka ne mankutu cɛ k'a mɛn mais dalilu tɛ jɔ ne la fo n ka sa ne bɛ n yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka n yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka n yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ni bɛ ko o ko kɛ n bɛ seerew k'a la pour que n'a ko a bɛ dabiri la seerew b'a ta ka bɔ ne la mais n'i ko I b'a k'i kelen k'i ye karamɔgɔ ye I ni fili tɛ ban ni fili tɛ ban yan yɔrɔ in n'an b'an fa n'an karamɔgɔ fo Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara an bɛ Hayidara barika da ka waleɲuman dɔn o de kɛra sababu ye ka ni de don an na ka dusu don an na k'an kɛ cɛfarin ye k'an bila nin sira in kan wa ni ala sɔnna bɛlɛdugu dabalijugu an bɛna dangara bɛɛ la sabu an yɛrɛ tɛmɛna dugu minnu fɛ min kan ka kɛ an dalen b'a la o bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ an sera yɔrɔ min surɔ min fana kɛra ye ala yɛrɛ b'o dɔn o tuma an dalen b'a la bɛlɛdugu gɛlɛyaw a bɛna wuli kununko bamananya la an kun bɛ ɲɛfɛ bi ni misiri nana an ka dugu la ne bɛ fɛ bɛlɛdugu an k'an jija an ka bila ɲɛfɛ parce que kununko dabali la an kun bɛ ɲɛfɛ o tuma kuranɛ nanen fana ne fɛ an k'an jija an ka kɛ ɲɛfɛ mɔgɔ min y'i da kulonkɛ la ni sɛbɛ nana o b'i da bɛlɛdugukaw ni banukaw a ye to an k'an jija an ka diɲɛ bɛɛ da ni silamɛya ye parce que kununko tɔrɔbuda la kununko kolonifili la kununko buburida la kununko jɔsɔ la an ye Mali bɛɛ da o tuma kuranɛ nanen ne fɛ an k'an jija bɛlɛdugu ni banuko ni faso ani aw ka dugu an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka diɲɛ bɛɛ da ni kuranɛ ni ala ko sɛbɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ dugu ye aw minnu y'a ka baara bila ka n'an bonya ala ka hɛrɛ k'aw ye bana o bana b'aw la ani ne yɛrɛ la ala k'a bɛɛ fɛngɛ bɔ ala k'a bɛɛ kɛnɛya an bɛna ko gɛlɛn ma ala k'a bɛɛ wuli an ka taa bɔ silamɛ su ala ka hinɛ o la ala ka barika don dugu in na ala ka barika don dugu in na ala ka barika don dugu in na ala kana an dɛsɛ ala kana an dɛsɛ ala kana an dɛsɛ poussière taara aw fɛn o fɛn ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ kisi aw minnu y'a ka baara bila ka n'an bonya ala ka hɛrɛ k'an ye allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدره اللازم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبحان ربك ربنا عزتي أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله ala ka mele barka dona barka do dubula bakra kama mo ngama sallallahu muhammad anche ba ala kinogo ngara ke fly chafari kanyo mi tara ka pesi be ni me su ligla de pour wallahi